Ambalima 223 Chrono TV ɲamandabaw foli ni walimandɔn ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye. Bamananw b'a fɔ bamananga la ko bilasirali kuntalajan fara suruma kan ko a tɛ taa laban foyi la k'an b'u fo kɔ. An b'aw fo dantɛ foli min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye Mali kɔnɔ a kɔ ka farafinna ani farajɛla ka kunnafoni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tɛndɛ ka mugu bɔ k'a ɲɛ k'a di aw ma jabaranin kelen b'o kɛ. O de ye 223 Chrono TV ye aw bisimila bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw olu walawalali kɛnɛ kan a bakurunbaw filɛ nin sunkalo ye hinɛ ni magari ani batoli kalo ye an b'aw nasa k'a fɔ ka sanga ni sunkalo jɔli ye baɲumankaw bɛ wuli k'u jɔ ko min'a fɔ an ka musoba min b'an ka faaba kɔnɔ n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ye ale wuli bɛ sa ka taama belebele bolo da baɲumankɛ wali hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ a sera Mali yɔrɔ caman a bɛna o kunnafoni sɔrɔ bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ AES jamanaw kunkanko kibaru la n'o ye Mali ni Burkina Faso ni Niger ye an b'aw nasa k'a fɔ Niger jamana olu kɔni ye communiqué kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ communiqué min senfɛ n'u y'a jira k'a fɔ l'Amérique surasiw k'u ka kasaw n'u ka kosow fara ɲɔgɔn kan ko min'a fɔ Mali ye min da jira Faransi la u y'a jira k'a fɔ Amérique kɔni ko bɛnɲɔgɔnya fɛn o fɛn ko mun ni ɲɔgɔn cɛ lakanako sira kan ko u ye fu siri a bɛɛ dan na diɲɛ kɔnɔ ni kunnafoni ka kalan bi o y'a kumabaw dɔ ye. Kunnafoni nasiraw la an b'aw lasa k'a fɔ Risikaw ka jamanakuntigi a bɛ se k'a fɔ farafinna jigi Poutine ale kɔni ka kalafili tun bɛ sen na a ye sebaya sɔrɔ wa sebaya dama tɛ dɛ fo sebaya kɔrɔtalenba min kɛra sababu ye ka se ka jamana caman nisɔndiya n'a kɛra sababu ye ka se ka jamana caman kamana guwan baw kɛlɛ min bɛ sen na Alahu Taala de bɛ a danyɔrɔ dɔn. An balima bamanankan mɛnbaw nin de y'a bakurunbaw ye a tɔ ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a tɛndɛli kɛnɛ kan aw bisimila. Bakurunba kunnafoniw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ Fatumata Batuli Ɲani ale ye an ka musoba dɔ ye min bɛ Mali kɔnɔ yan bi bi in na ma a bɛ se k'a fɔ se bɛ a ye sɔrɔ nasira la ka sanga n'o ye Alahu Taala ye se min di a ma se in dan a yɛrɛ ni a bɔnnaw ni a masurunamaw ma waati ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sunkalo waatiw la a bɛ to ka wuli ka taama bolo da baɲumankɛ sira kana la ka se ka maa minnu bɛ yen ni seba tɛ u ye sunkalo kɔnɔ buna hadamadenw mago bɛ hinɛ na ka se ka hinɛ kɛ mɔgɔw ye ɲinanzan in na san 2024 a ye taama bere ta kalo tile 14 kabini alamisa jan tɛmɛnen i ka dɔn taama in a sera sigida caman na kati tɛmɛnen kɔfɛ a donna an ka faaba kɔnɔ a y'i kunda Sikaso fana kan yan Sikaso ntɛnɛndon kalo tile 18 a tun bɛ Sikaso ya ka se ka gwa 100 bɔɲango ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma u bɛ se ka sunkalo timɛko ɲuman ni sunkalo bato kɛ hɛrɛ ni fa kɔnɔna na cogo min na a kɛnɛ kan an yɛrɛ ka lasigiden tun bɛ yen san ni o ye Ibrahima Keyita ye a ye minnu sɔrɔ ka ɲɛsin kɛnɛ in bonya ni a karama ma an ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ. An bɛ foli lase o ma tuguni ka dɔn k'a fɔ an bɛ sunkalo de la Ala min ko mɔgɔw kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ka dɔn k'a fɔ an bɛ ka o hakilina ta ka dɔn k'a fɔ ko fɛn fitinin min b'o bolo ko a ka di o ye o ka o tilan o ni maliyɛn ni ɲɔgɔn cɛ Sikaso ka olu fana ye dɔ sɔrɔ o la an b'a fɔ de bɛɛ ka nin lawaleya ninnu ladege ka dɔn k'a fɔ sunkalo ye hinɛ kalo de ye kɔrɔ fitinin min b'i bolo i ka dɔ di maa tɔw ma a ka ca Ala fɛ Ala fana bɛ barika don e ta la. Badabada foli b'a ye kɛnɛya k'a d'a ma k'a bolo min aw ka baara la k'a kunkɔrɔtaw di ka hinɛ labagaw la Ala kana ne lɔgɔbɔ la aw bɛ mun ɲinina diɲɛ na Ala k'o nɔgɔya k'a fɛn bɔ la mun ka fisa n'aw yɛrɛ an baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala ka hɛrɛw ka ɲi Ala ka baaradaw jan a k'a bɔ kun min na Ala k'a kun Ala ka baaraw dɔ la hɛrɛw ka ɲi a diyara n ye fo ka bonya ma n'o fɔ n ko ni ce Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'u ka baara jidi. An bɛ dugawu kɛ Batuli Ɲani ale filɛ ka nin hakilina ni miirina ɲuman minnu kɛ Ala ka nin n'a ɲɔgɔnnaw caya an y'a fɔ o ye AES kunkanko kibaru la Niger jamana ye communiqué dɔ kɛ maa bɛ se k'a fɔ communiqué in kɔni ye diɲɛma dabali ban bawo u ye communiqué k'a jira k'a fɔ l'Amérique surasiw minnu bɛ Niger kɔnɔ k'u ka u ka kosow d'u ka kasaw fara ɲɔgɔn kan u ka Niger jamana bila a b'aw lasa k'a fɔ nin hakilina min kɔni wale filɛ nin ye maa bɛ se k'a fɔ a balala maa caman na bawo
l'Amérique surasiw bɛ Niger jamana kɔnɔ bila kotɛ kabini waati jan kungelen min bɛ u ka taama na kana Niger k'u bɛna kunbɛli kɛ ka ɲɛsin terrorisiw ma bamanci wale tigilamɔgɔw bɛ ka dangari Niger la k'u nakun ye ka se ka fusiri o dan na an b'aw lasa k'a fɔ min ye Nigerikaw ka colonel major ye Abdrahamane Amadou ye ale ye min ye CNT mɔgɔw ka CNSP mɔgɔw ka kɔrɔfɔ sentigi ye ale de ye kunnafoni in kalan u ka teleso la k'a yira k'a fɔ bibi in na ko kɛlɛ nasira la lakana ko nasira la sɛbɛn o sɛbɛn mɛ Niger ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye fu siri a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dan na o kɔfɛ u y'a jira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko Niger Amérique jamana ye taamajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ labɛn ka bila ka na Niger kɔnɔ min ni u ni maa camanw ye sigi kɛ k'u bɛ diɲɛ maa ladɔnniya k'a fɔ o taamajɛkulu ye tile 3 bɔɲɔgɔnko kɛ Niger kɔnɔna na kalo tile 12 tile 13 ka taa se a tile 14 ma san 2024 kɔnɔna la an b'aw lasa k'a fɔ u ni maa fɔlɔ min ɲɔgɔn ye taamajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye o y'u ka ministre ɲɛma ni o ye Mahamane Lamine Zene n'o ye Niger premier ministre ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ taamajɛkulu min bɔra l'Amérique jamana kɔnɔ ka na ko taamajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen don ko baw u ka cakɛda belebeleba 4 olu ka maa ɲɛmɔgɔw ka fara dɔw ka ɲɛmaa dangaw ka k'o bɛɛ de wuli ka na Niger kɔnɔna la ko wa u n'olu ye sigi caman kɛ u ye hakili falenfalen caman kɛ u ye kuma caman kɛ ka fara u ka lasigiden bɛ Niger yɛrɛ kɔnɔ k'o kun bɛ sigi bɛɛ lajɛlen senfɛ u y'a jira u ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko Américains ka taamaden ninnu da sera kɔrɔfɔ minnu ma o kɔrɔfɔ kumaba dɔw ye Niger ni jamana minnu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi n'u b'a wele nazarakan la ko partenaires Niger ni minnu bolo di ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn ma Nigerikaw bɛ wuli ka jɔ minnu na da donn'o na fo ka taa se Niger ka kalafiliko ma ko kana ni sariya sunba bila sen kan ni kalafili ye ko yali kalafiliko bɛ mun na ni o ma kɛ i ka dɔn da donna u fɛ wa n bɛ se k'a fɔ y'u sinsin o kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Niger jamana ni Russie jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma bi k'olu ma se ka kunsi dɔn o la ɲininkali bɛ sen na n'a sɔrɔ Niger jamana yɛrɛ n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ma hɔrɔnyalen don walima u taw yɛrɛ baw nin n'a ɲɔgɔnna ɲininkaliw kɔni bɛ maa siga i ka yɛrɛma hɔrɔnya la ko nka o kɔrɔfɔ bɔlen k'a bɛn min Nigerikaw ye u m'o bila dakɛnda la dɛ o ko olu kɔni ka jɛɲɔgɔnya kɔni sugandili o t'u ni maa si cɛ u ye Russie sugandi o de n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi u n'o de bɛ bɛn ko la ko wa olu kɔni bɛ jamana minnu ni u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ti bila maa ka ɲininkali la wa u tɛna maa ɲininkaw la u tɛna maa musalakaw la yɛrɛ taamaden ninnu kɔni sɛgɛrɛ ka taa l'Amérique jamana kɔnɔ nka u ma segin ni wasa ye Russie jamana kɔnɔ kalafili kun bɛ sen na ni n'a ɲɔgɔnna kɛlɛba bɛ sen na mais min ye Vladimir Poutine ye a ye kalafili labɛn k'a kɛ k'a ban Russie jamana kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔna na finma kɛ jɛma kɛ wa yɛrɛ laban na ka sebaya sɔrɔ jaabi kunfɔlɔw bɔra kalo tile 18 na o jaabiw y'a sɔrɔ sa k'a fɔ Vladimir Poutine ale yɛrɛ de jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ a bolo jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔli dama tɛ koyi wa a ye ko kɛ min ni a bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔnden ɲɔgɔnma da don baw 100 sarala 87 ni ngɔri 28 a ye o de sɔrɔ Russie ka denw na kunnafoni dibaw y'a jira k'a fɔ nin b'a sɛmɛndiya ko mɔɔw bɛ ka kuma fɔ k'o bɛɛ ye ŋunagolo ci k'a ye k'a jira k'a fɔ Russie jamanadenw bɛ Poutine fɛ ko fɔ k'a fɔ u b'a fɛ ko baw ko nin ye o misali ye an b'aw lase k'a fɔ Poutine a sigira a yɛrɛ nɔ na tuguni mandat kura la min ni jamana caman y'a fɔ a baarakɛɲɔgɔnw na farafin jamanaw ni arabu jamana dɔw fo ka taa se a sigiɲɔgɔn jamana dɔw ma min ye occidentaux ye ni o ye Europe jamanaw ye fo ka taa se l'Amérique jamanaw ma olu kɔni bɛ ka a nunkɔrɔ kuma ni an ga ni an k'i caya ko nka maa t'i da don o ko la baw olu n'a ka kasi o kasi a tɛ sugu bali ka jɔ abada ka kunnafoni kun cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ye kɛlɛkɛcɛ 2000 surasi 2000 labɛn k'o bɛna taa dɛmɛ kɛ Ukraine jamana kɔnɔ walasa Poutine ni o Russie maa ɲɛmaa ye a ka kɛlɛ bɛ se ka bɛn Ukraine kɔnɔ cogo min na nin ko in kɔni kɛn bɛ diɲɛmaa sugu la ko ye bi bawo n'i ye Russie ka kɛlɛkɛminɛn ni Russie ka sebaya lajɛ Faransi jamana ni a ɲɔgɔn jamananiya o ka wuli k'a fɔ k'a bi kɛlɛkɛcɛ labɛn ko ka taa Russie jamana kunbɛn nin kɔni kɛn bɛ kabako ye diɲɛmaa bolo bi nka o n'a ta bɛɛ fɛn min ye Faransikaw ka maa ɲɛmaa ye Emmanuel Macron a yɛrɛ kɔni ziganda a yɛrɛ la wa a ma jɔn a yɛrɛ la a y'a ka kɛlɛkɛcɛ labɛn wa kɛlɛkɛcɛ 2000 u ye formation yɛrɛ daminɛ ka ban koyi n'o ye kɛlɛdege baaraw ye u y'o daminɛ ka ban k'u bɛna u labɛn sa k'u kunda
Ukraine ka walasa ka se ka taa Russie jamana kunbɛ kɛlɛ nasiraw la a ma bɔ min fɛ an ye kunnafoni kunfɔlɔw lakale aw ye cogo min na an n'a lakale aw ye ka fara o kan an b'aw lasa k'a fɔ kunnafoni kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ Ukraine kɔnɔ bi ko Faransi surasiw ye faali kɛ ko kabini san 1954 ka taa se 1962 Algérie kɛlɛ ko Faransi ma ɲɔgɔn saya kɛ surasi kunda fɔlɔ Ukraine kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ Faransi surasi min zara ko kabini Algérie kɛlɛ san 1954 Faransi surasiw ma deli k'a ɲɔgɔnna sa kɛ ko baw ko Faransiya ka mercenaire ma 300 bila ka taa kunfɔlɔw la kɛlɛ daminɛ ni sanjɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ma 100 ani ma 30 u y'o bɛɛ lajɛlen bila ka taa yɔrɔ dɔ in na kabini kelen ko n'a ma ɲɛ k'u bɛ ba fila wɛrɛ labɛn ko kɔni y'o ye sa ko min ni mɔgɔw b'u sigi ka o laban kɔnɔ an balima bamanankan mɛnbaw nin de b'i dan sigi bi bamanankan kunnafoni la an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn ka bɛn ni waati ni a cogoya ni a kuma ye o de kɛra nin ye aw ni ce a ka ɲamanali la a k'an bɛn laseli nata